Surah Sod ayat binanduru. Surah Sod ayat binanduru. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا ويرفعنا في الدنيا والآخرة أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمي على تنو كالا بركة كسي أن النمني بركة وشاما بني على فكاك كراك صلى الله عليه وسلم أنا كسودو وأنا كصحابة سنمون ani mɔgɔ fɛn tora kira nɔna fo ka taa se alikiyama dɔ ma ya rabbi ala kan sɔrɔ kira bɛnto ɲumanw cɛla limaniya ala ka jidi an jurumi ala ka yafa labanko ɲuman ala ka di an ma ala kan kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma kɔnɔ doni ma saya bɛ s'an ma don min na ya rabbal alamin ala ko k'an ka don na kunnandi ala kan ka kumakan laban kɛ la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a ka saya kɔ kan ma lafiya ye nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ an sigira an ka tafsiru kɛnɛ kan kura ye ala ka nɛɛma do ala ka fasamantiya do ala ka bonya do waati jan tɛmɛlen kɔ tafsiru koɲɛ la ɲɛnɛmaya kɔnɔ kɛnɛya bɛ yen bana bɛ yen an ye waati min kɛ ni darusu tɛ k'a kɔnɔ o ye bana nasiraw ye hali bi kɛnɛyaba ma sabati nka min bɛ yen an bɛ baara in daminɛ ni o ye ka ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ a ka farisogo ninnu lafiya a ka bana ninnu a k'u kɛnɛya k'u kɛ jurumu kafaru ye bana bɛ alisilamɛ o alisilamɛya la ya Rabbi ala k'a bɛɛ nɔgɔya
كانين الله سبحانه وتعالى في أكاك جرمية فاي وي أنغا ولا ندمين ننونا ولا ننون تنجيا نانسينا يوم نمبا بلاي أما بوتني واتي ننونا كما جان شامنا كم تفسير كانون بمغولا ودي كما يدمين نيواتي لا nonte an yɛrɛ tun ye jate mun bila sisan tun tɛ tafsiru daminɛ waati an bolo ka da kow na cogo kan ka ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ a ka kɛnɛyaw jidi ka bana ninnu kɛ jurumu yafa ye an bɛ suratu sɔɔdi kɔnɔ sɔɔdi kɔfɛ sɔrɔn amina wuli aya min kan bi aya 45 aya munun kɔnna a ɲɛ ka daminɛ suratu sɔɔdi la a daminɛ fo kana se nin yɔrɔ in ma kisaba 3 ɲɔgɔnna de lakala kɔnɔ a kisa fɔlɔfɔlɔ o ye Dawuda ka kisa ye n'o ye Suleymana fa ye a kisa filanan o ye Dawuda denkɛ ye n'o ye Suleymana yɛrɛ ye Ala ye bonya min kɛ fa ye Ala ye bonya min kɛ denkɛ ye Allahu subhanahu wa ta'ala y'o lakali ni sura in kɔnɔ o kɔfɛ kisa sabanan o fana ye lajarabi kisa ye n'o ye Ayuba ka kisa ye Ayuba Allahu ta'ala lajarabi ni bana ye bana min n'a ye san 18 de k'a la o san 18 kɔnɔ Ayuba kanuɲɔgɔnw y'a bila a denw a perdira olu la a ka nafolo olu bɛɛ fana kasarala nafolo ninnu bɛɛ banna a tɔ tora Ayuba a n'a furumuso ye furumuso in de y'a ladon nɔgɔya kɔnɔ ani gɛlɛya kɔnɔ fo ka taa Ayuba ka bana ban Allahu ta'ala ka qisa nunun lakali gansan qisa nunun b'a la ka lakali de walandaw ni wajulu ni hakili ka don yɔrɔw ni faamuya sɔrɔ a kɔnɔ an jɔra Ayuba ka qisa de kan o qisa in yɛrɛ fana forila n bolo k'o kuncɛ Ayuba ka qisa kɔfɛ Allahu ta'ala bina ka jonge bado ka qisa do fana lakali walima ala bina ka jonge bado ka bunya lakali ko fo no de Ibrahima yi ana dinge Allahu ta'ala kodi ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ala ko kirama sallallahu alaihi wasallam wadhkur kira kusmalike i hakili jigin kibariyawla kibariya minnu ma kɛ i ɲɛna nka n bɛna u baro bɔ i ye n bɛna u kibariyaw lakali i ye i ka faamuya sɔrɔ a kɔnɔ i ka bilasirali ni wajulu sɔrɔ a kɔnɔ i ka kɛ sabaliba ye ka nin maa ninnu ladegi wadhkur kira kosumali kɛ kira ka hakilijigi ni kosumali kɛ mun na ibadana ni ala ka jɔnw na ni ala ka jɔnw na Ibrahima n'o dɔ ye Ibrahima ye i hakili jigin Ibrahima la i ka Ibrahima ka lahalayaw i ka olu kosuma
إبراهيم مني على اللجربي جامنا فأتمهن أيو اللجربي ننم بالدفع على إبراهيم اللجربي فينا على إبراهيم سوتا بكنو كرا إكي هكلي جي إبراهيم لا أنا كاللجربي ولا أي اللجربي ننم كم بچودي على بنيا منك أي كرا هكلي جي إبراهيم لا هو إسحاق أنا دين إسحاق ni alaka jonfana do Ibrahima dinge dodo wa Yaquba hakili fana jigi Yaquba la Ibrahima modin dodo Ishaqa dinge do kadaka Yaquba le bora Ishaqa dila jufu bora ulu bonai Ishaqai arabu bonai Ismailai ni dinge fla ode tume Ibrahima bulu Ismail alay korokay Ishaqa alay dogokay samin be Ishaqa ni Ismail ni nyonche doniyelaw ka folila hal na ya soro Qur'ane ma fen foala nga doniyelaw min fo akunyela Ibrahima dinge fla Ishaqa ani Ismaila afla jonni kakro jabin nanake kafo Ismaila de kakro kateme Ishaqa ka wasan janyrebe uni nyonche san joli nyona be uni nyonche koroyala abetase santan ani sawa nyonamo Ibrahim adinga Ismaila akakro ni adogoke Ishaqa ni santan ani saba nyonai ko kiraka nunun bela jenin kosmo kiraka a hakli jigi nunun ga kibariyawla ulil aidi fangam batigu tundo ala batolila ulil aidi nematigu tundo ashabun ni'am donela dowi afasari ola fangam batigu do ala batolila walima maudo ala nemara mamunun kan alay fasamantiya ke mamunun kan alay bonyaku kan kan nema duma Allah subhanahu wa ta'ala kan nema badoy jonkan ki deme abatolila ka fangando ila fangam mimbeke sababiya ka to ibi ala bato fangam mimbeke sababiya ka to ibi yeredi alama wa mashitsika ala bato fo ala kadiyayi fo ala kanunga soro iyoro fo ala bunya ka soro iyoro ni ala bunya ana kanun dafara ma minautigila ma bi ala kanu wa ni Allahu ta'ala kanu iba kan labato min kadaibu ke min mandaibi rojiya kabo ola ibi Allahu subhanahu wa ta'ala bato wa ala ta'ala ni manunu mahutu kadamina Ibrahimana kana si Ishaqama kana si Yaqubama kununum betungera fangam batiguhi doningelawi fangai wala uya ira ko fangam batigu do o farso la dancho la mabawde do ni uyi ba don farso kakuma kolokun kakuma danin dafalendo aflana fangam batigu do fi ibadatillah fi ta'atillah Allah ta'ala batulila fangam batigu do ala batulila ube ala batulla halaya bekono ube ala batu wati bekono chesiri baga bawdo Allah subhanahu wa ta'ala batulila ala klara kan nema flana minke uyi uka ala batu fangan kofe anu yere danchugu fangan kofe wal absar ala yu kedonim bagawi famiya kelawi ala yu duskun noro ala yu kayeli kelawi wal absar alay doni noro di uma alay u kayeli kelawi ube jenin galon bonyono odi absari duskun be fiye nya be fiye
walakin nga fɛn min ye dusukun ye ɲɛ tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ dusukun ɲɛ bɛ ɲɛtigi kunna nga dusukun fiyenen don o de kama Allahu Taala ko kuranɛ kɔnɔ la ta'mal absar ko ɲɛw tɛ fiye nga dusukun de bɛ fiye dusukun o de bɛ fiye hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko i ɲɛ fila dafalen don i bɛ yeli k'a la ka su ni tile dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na nka ni Ala ko nɔɔrɔ tɛ i dusukun kɔnɔ a bɛ fɔ k'i dusukun fiyenen don i dusukun datugulen don i dusukun fiyenen don Allahu Taala ye dɔnniya di ni maa fɔlen ninnu ma o bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ni dɔnniya min ye o de a bɛ sɔrɔ ye ulil aidi fangabatigiw de do Allahu Taala batoli la wal absar wa yelikɛlaw do minnu bɛ tiɲɛ ni nkalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na Ala ye dɔnniya di u ma dɔnniya min bɛ u dɛmɛ Ala batoli la nin de kama dɔnnikɛlaw y'a yira k'a fɔ nin ye fɛn fila ye n'a fila dafara maa min na i ka Ala bato bɛ sabati dɔnniya ani Ala batoli maa dɔ bɛ yen nin nɔ dɔnnibaga don Ala batokɛla tɛ maa dɔ fana bɛ yen nin nɔ Ala batola don nka dɔnnikɛla tɛ dɔnni ye nɔɔrɔ ye n'a b'i bolo a b'i dɛmɛ Ala batoli la maa min bɛ yen nin nɔ n'ale fana ye dɔnniya kɛ n'a ye dɔnniya kɛ nka a tɛ Ala bato o tigilamɔgɔ ka dɔnniya kɛla a ma kasara ye o tigilamɔgɔ ka dɔnniya kɛra a ma kasara ye o de kama dɔnkɛla wɛrɛw b'a fɔ a ko bɔnɛ ni halaki maa ta don maa min ye kalan kɛ ka kalan kɛ fo bɛɛ seereyala ka kalan kan nka a ka kalan ma dɛmɛ Ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔli la a ka kalan ma dɛmɛ Ala bonya la a ka kalan ma dɛmɛ Ala batoli la maaw kɔni b'a la kali nin ye dɔnnibaa ye nka i tɛ dɔnni jogoya la nin ye dɔnnibaa ye i tɛ Ala bato ye a ka baaraw la o dun ye defoba ye al-imam uswa imamu ladilikɛla de do an bɛɛ ka ladilifɛn in kira ye alayhi salatu wassalam nka n'i kɛra mɔgɔ ɲɛmɔgɔ ye misiri kɔnɔ walima i kɛra jamakulu dɔ ɲɛmɔgɔ ye olu b'a la ka e ka bato cogo lajɛ olu b'a la ka e kɛcogo lajɛ yala nin bɛ ka mun fɔ anw ye a n'a yɛrɛ bɛ ka min kɛ kelenw don walima o fɔra ɲɔgɔn kɔ n'u y'a lajɛ k'a fɔ i bɛ ka mun f'u ye ani yɛrɛ b'a la ka min baara olu tɛ kelen ye a bɛ kɛ sababuya ye k'a to o bɛ tigɛ i kumakan na nka n'u y'a sɔrɔ k'a fɔ i bɛ ka min fɔ i b'a la k'o de waleya a bɛ kɛ sababuya ye ka danayaba de sɔrɔ u yɔrɔ i ka fɔta la n'i fɛn o fɛn fɔ o bɛ da la ka d'a kan i bɛ ka baara kɛ n'i ka fɔta ye kɛbɔra maqtan inda Allah juru min bonyana Ala yɔrɔ an taqulu ma la taf'alun aw ka fɛn fɔ aw tɛ fɛn min waleya a ka fɛn fɔ aw tɛ fɛn min baara o la Allahu Taala ye ninnu mankutu ni mankutuba fila ye fanga Ala batoli la ani dɔnniya ni nin fila n'a dafara maa min na i bɛ Ala batoli ja sɔrɔ i bɛ Ala bonya i b'a a sɔmi sɔrɔ i dusukun na i bɛ Ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔ i ka baara kɛtaw la ka ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ Ala bonya Ala k'o sɔrɔ an dusukun na Ala batoli kɛ ko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye ka dɔnniya fana d'a ma min bɛ tiɲɛ ni nkalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na Ala k'o dɔnniya di an ma ka tila k'an kɛ fangabatigiw ye Allahu subhanahu wa ta'ala batoli la naam inna akhlasnahum bi khalisatin dhikrad dar ni maa minnu fɔlen filɛ nin ye k'a daminɛ Ibrahima la ka na se Ishaqa ma ka se Yaquba ma ni Ala ko a y'u bonya ni dɔnniya ni Ala bato fanga ye Ala ye bonya wɛrɛ fɔ u ka koɲɛ na inna akhlasnahum Allahu Taala ko ne ye nin maa ninnu kɛrɛnkɛrɛnya n y'u kɛrɛnkɛrɛn
nala imma min kiran ka jona o inema bay ni ala imma min kiran ka jona o ifa samanti ya bay ya rabbi ala kan kiran Allah taala ko kali ni jon nunun kiran bi khalisatin dhikra dar ni kiran yayi mi alqiyama jo wal malahara kusmali nyu kiran ya ni lahara kusmali bi khalisatin dhikra dar nyu kiran ya ni lahara kusmali dhikra dar nyu kiran ya ni lahara kusmali alayu kiran ya ni lahara kusmali chugodi mamunundo utiyara jena kaban ube bara o barake lahara de kanumbu yoro bara ola katme jiyen kan lahara de be nyinu bolo katme jiyen kan uga nyenema ya bay lahara kusmali de jiyen konintala odi kama Allah taala ko nyu kiran ni lahara kusmali ube miri lahara la uka barake daw o lahara barawi alayu kiran yan ni lahara kusmali lahara bain alqiyama bain nunu hami madelika ke jiyen nunum hami madelika ke jiyen alayu kiran ni lahara di be bara de ke ka lahara in labe be bara de ke ka lahara nyini niya fasari doy lakali choya warela inna akhlasnahum ne alay ni manunu ku kiran bi khalisatin dhikra dar ni kiran yayi kiran mimbala nabi ke sababu yayi katu Allah subhanahu wa ta'ala bukanu ni lahara kusmali oye mun kiran yayi ni yoroina oye Allah subhanahu wa ta'ala batuli alay nunun kiran ya na batuli de alay nunun kiran ya na batuli de batuli mimbala nabe ka kede ka lahara nyini ateke ka jiye nyini ni bunyawi Allah taala bunya minke ni nabi nyuma nuni ni bunya ala bunya minke Ibrahim fona kera mami abi voyage sira de la asegena ayasegena fiembo yirisuma dokoro jiendi yirisumai aya ere sigena fiembo yirisuma dokoro ka sigena fiembora tumamina willa atara kuma billa fianyini oyoro la chogodi iye tama fly misale abe ke doratani nafos na mafla sinamso mafla koni jien ila yele la harabi la kashi ni jien na ila yele ki lamalasa ka to ki sago sora kono wallahi la harabi la kashi ko wa koni jien ila kashi ni saballa kono ko la harabi la yele iba fe so flying afla jume ne ki la yele ni ba fe lahara de ki la yele sabali jiyen kan ageleya kan afantayan kan allajarabi kan ni sona ka sabali o kan ni sara o kan alkiyama dodun lahara bi la yele ngani mami mbeyenino ki yere bedi jiyen mayan niya nema soro ibe yele niya nema soro ya hakili be sigi niya bonya soro alhamdulillah nga na nema do tara kito nyabe kumu na nema do tara kito fari be fa oteta ma shanyu mai mu'minu na de mu'minu fari kanga fagani muyi ni lahara barau bala katakato nabe ka desel lahara barawla kunyi lahara dewo diyen koni bana kabaw afin o fɛn mun bɛ a kɔnɔ an b'a kɔnɔ yanni waati damadɔ hali waati jan yɛrɛ tɛ san 100 mun n'an b'a kɔnɔ
a bɛ taa ban waati mun na o b'a sɔrɔ nin maa si tɛ yan o b'a sɔrɔ maa wɛrɛw de bɛ yen anw si ka dɔgɔ san 60 san 70 a'maru ummati ma bayna 60 wa 70 kira mantun si san 70 san 60 a b'o fila ni ɲɔgɔn cɛ maa min yɛrɛ b'o sɔrɔ aw b'a dɔn o man ca kira yɛrɛ fana ko o man ca Nuhu alayhi salatu wassalam a tɛmɛna muso dɔ la a sigilen b'a den kunna a bɛ ka den kasi Nuhu y'a ɲininka ko a i bɛ kasi la i den kunna mun na ba in y'a jaabi muso in y'a jaabi a ko n den de don a fatura Nuhu ko k'a ye san joli sɔrɔ a y'a lamɛn a ko Nuhu ma k'a ye san 200 dɔrɔn de sɔrɔ k'a ye san 200 de sɔrɔ k'a ma si sɔrɔ a ma si sɔrɔ a ma si sɔrɔ ye san 200 ye Nuhu fana ko a ma a ko e bɛ kasi i den kunna e den min ye san 200 sɔrɔ i bɛ kasi o de kunna wa k'a ma si sɔrɔ wa a ko mantɔn dɔw bɛ nalen olu si tɛ tɛmɛ san 100 kan olu si tɛ tɛmɛ san 60 kan san 60 san 70 san 60 san 70 k'a sɔrɔ maa dɔw tɛmɛna nabi ɲumanw na o ye nabi ɲumanw ye dɛ a dɔw ye san 3,000 balo dɔnnikɛlaw b'a fɔ ko Shuaibu b'a la san 3,000 a y'o balo dugukolo in kan Nuhu yɛrɛ a ye san min k'a ka cidenya la dɔrɔn san 50 k'a jɛn san 1000 na san 950 o ye a ye mun kɛ cidenya la o t'a si ye yanni cidenya ka d'a ma a si tun bɛ si hakɛya mun na dɔw ko san 50 dɔw ko san 40 nka n'i y'a si bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'a ka dawa n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dɔnnikɛlaw ko san 1000 ni ma ɲinɛ san 1000 ani san 200 ni dɔɔnin aw de balo aw ni ne filɛ nin ye kabini an bɛ se san 60 ma dumuni dɔw bɛ tigɛ an na kabini an bɛ se san 60 ma bere tali bɛ daminɛ kɔ bɛ kuruli daminɛ ɲiw bɛ bɔli daminɛ i yɛrɛ tɛ se ka kuma tuguni nin ɲɛnɛmaya de ye dɛ hakilima t'a yɛrɛ di o ɲɛnɛmaya in ma waati dɔ bɛ se adamaden ma i bɛ saya nata kɔrɔ sababu la o waati natɔ don an bɛɛ ma ni min y'a sɔrɔ alhamdulillah ni m'a sɔrɔ kɔrɔ y'a dama lajarabi de ye ala ko kuranɛ kɔnɔ ni maa bɛna kɔrɔ a b'i lasegin ka taa denmisɛnniya de la i bɛ kɛ mɔgɔw bolo i b'a fɔ denmisɛnnin n'a fɔra ko nin ye anw si ye ani k'anw ka baara kɛtaw lajɛ k'anw boli cogo lajɛ diɲɛ nɔfɛ k'an kasi cogo lajɛ diɲɛ nɔfɛ a bɛ maa siran dɛ anw bɛ waati min kɛ sunɔgɔ la dɔrɔn n'i y'o bɔ an si la n'a y'a sɔrɔ i ye san 60 de balo i ye san 20 kɛ sunɔgɔ dɔrɔn de la maa o maa bɛ yen k'a bɛ heure 8 sunɔgɔ don o don su n'i bɛ heure 8 de sunɔgɔ su kɔnɔna la n'i ye san 60 sɔrɔ san 20 i y'a kɛ sunɔgɔ la o tɛ tileganfɛ sunɔgɔw la dɛ o tɛ tileganfɛ sunɔgɔw la ala ye farida minnu wajibiya an kan seli waatiw la dɔnnikɛla dɔw ye jate bɔ o seli waati ninnu n'i ye seli farida 5 i ka miniti 10 di a bɛɛ ma seli farida 5 miniti 10 di a bɛɛ ma o miniti 10 in ni maa min ye san 60 balo a bɛ i n'a fɔ i ye san 2 de kɛ seli la ala ye a tɔ san taara min o kɛra mun na n'i tora ka jate ninnu bɔ i bɛ siran i bɛ jɔrɔ i b'a fɔ i ka bato t'i tila alikiyama don si tɔ mun dira i ma o kɛra mun na naam maa min bɛ yen n'a ye heure 8 kɛ sunɔgɔ la sufɛ n'a ye san 60 balo a bɛ i n'a fɔ a ye san 20 kɛ sunɔgɔ la
maa min bɛ yen n'a ye seli farida duuru seli farida tɛ duuru de ye wa seli fana lanzara fitiri safo fajiri i ka miniti tan kɛ a bɛɛ la o miniti 10 in n'a y'a sɔrɔ i ye san 60 fana balo a bɛ i n'a fɔ o miniti 10 in i ka seli farida duuru bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan i san 60 kɔnɔ a tɛ tɛmɛ san 2 kan a bɛ i n'a fɔ san 2 y'o de kɛ seli la ka taa i ma miniti bila i ma seconde bila tayi o san 2 in o bɔ san 60 la tan ne ko i y'a tɔ kɛ mun na sunɔgɔ in fana waati bɔ a la a tɔ kɛra mun na a y'a to an k'an yɛrɛ jate bɔ dɛ wallahi ni sigira tile kɔnɔ k'i ka ala bato waati ka jate ani ka tile waatiw jate i b'a fɔ i t'a la ka foyi kɛ ala batoli la ni de kama dɔnnikɛla dɔw kekunyara walasa tile kana taa u bolo fu u y'a ye k'a fɔ ala bato min bɛ se k'i ka tile bɛɛ kɛ bato ye u y'a ye sun dɔrɔn de ye maa o maa bɛ yen n'a sɔnna ka daminɛ fajiri fo ka taa se tile binni ma a bɛɛ ye bato de ye sun yɛrɛ ye bato de ye surtout n'i ye bato wɛrɛw k'a kɔnɔna la i sunna i ye kuranɛ kalan hali n'i ma kuranɛ kalan i bɛ bato de la hali n'i ma zikuru kɛ i bɛ bato de la n'i ye nin faamuya sisan n balimakɛ i jilaja kana to waati ka tila i la waati kana tila i la sira dɔw b'a la i bɛ waati tɔnɔbɔ ni fɛn mun ye o dɔ ye fɔlɔ n'i bɛna baara o baara kɛ ŋaniya in kɛ i k'a kɛ bato ye n'i bɛna bɔ i ka so kɔnɔ ka taa sugu la ka taa nafolo ɲini na wari ɲini na kabini i bɔtɔ a fɔ ala n bɛ ka bɔ de ka taa halala ɲini walasa n ka kisi ka bɔ haramu ma dɔnnikɛlaw ko i taali ani seginni o bɛɛ ye bato de fo k'i segin ka da kan i bɔra ka taa halala ɲinini de la ni haramu ni tun i bɛ juru min sɔrɔ walasa i k'a faamuya a ka nɔgɔya i bolo bato yɛrɛ ye mun ye f'i k'o définition dɔn bato dɔnnikɛlaw ko kumakanw de don ani kɛwalew de don a dogolen n'a bangelen min ka di ala ye nin de bato ye kumakan kɛwale a dogolen a bangelen min kɛli ka di ala ye o kɔrɔ ye baara o baara bɛ yen n'a kɛli ka di ala ye n'i y'a kɛ kumakan na kɛwale la bato don i bɛ baraji sɔrɔ a la ne ko halala ɲinini a ka di ala ye walima a man di ala ye de n'i y'a kɛ bato don k'i muso ka nasɔngɔ bɔ a kɛli a ka di ala ye walima a man di ala ye de n'i y'a kɛ bato don ka bɔ kana misiri la a kɛli ka di ala ye walima a man d'a ye de n'i nana bato don kabini bɛ bɔ yanni ka se baraji b'a la ka sɛbɛn i tɔgɔ la akhlisu a'malakum wa akhlisu nawayakum a ye ŋaniyaw kɔlɔsi n'a ye ŋaniyaw kɔlɔsi wallahi i bɛ maa caman dan lahara ni ŋaniya ye ŋaniya de bɛ batow différence ka bɔ ɲɔgɔn na a kana n to n yɛrɛ ma dɛ sinon sini tɛ se ka tafsiri kɛ yan ni waati sera a ye n lajɔ ne ye nin kuma in daminɛ sisan dɔrɔn sini a b'a mɛn ko man kɛnɛ n'an sera yɔrɔ dɔ la dɔrɔn seli waati n'a sera a y'a fɔ k'a sera ni i b'a fɛ ka bato ninnu a ka nɔgɔya i ma an bɔra ka minnu fɔ aw ye sisan maa min bɛ yen ni a ye tile bɛɛ kɛ kɔngɔ na ka daminɛ fajiri fo ka taa se fitiri ma a ma dumuni kɛ dɔ ta y'a bolo bato ye dɔ ta t'a bolo bato ye mun na k'a sɔrɔ a bɛɛ ye baara kelen a bɛɛ ye baara qualité kelen
muyenin ta k'a bolo bato ye muyenin ta k'a bolo a ma baraji sɔrɔ a t'a la ŋaniya dɔ b'a yɛrɛ ɲininka cogo di imam maa min bɛ yen n'a ye tile daminɛ na fajiri fo ka taa se fitiri ma a y'a yɛrɛ minɛ ka bɔ dumuni ni minfɛn ma ani mini ma ale ka yɛrɛ minɛ kun ye régime de ka se ka dɔ bɔ n farisogo la sukaro min b'a la ka dɔ bɔ a la a tɛ dumuni kɛ a tɛ ji min o y'a ŋaniya de ye a tɛ juru min sɔrɔ nka bato batara ka to n'a kun y'a ŋaniya yɛlɛma k'a kɛ sun ye régime laɲini bɛ sɔrɔ a kɔnɔ bato sɔrɔla fana kɔnɔ nka n'a y'a dan régime dɔrɔn ŋaniya ma o ŋaniya in bɛ kɛ sababu ye ka bato bɔ a kɔnɔ min y'a ta daminɛ fajiri kana se fitiri ma ale ta ye n y'a kɛ sun de kama baara kelen ka ŋaniyaw différenciera ka bɔ ɲɔgɔn na kelen ŋaniya y'a ta kɛ bato y'a bolo kelen ta m'a kɛ bato y'a bolo a ye nin yɔrɔw kɔlɔsi n badenw wallahi maa dɔ bɛ se ka don misiri kɔnɔ sisan a bɛ jɔ ka nanfila seli a ye nanfila seli i bɛ taa sɔrɔ ala ye kelen ka nanfila minɛ ala ma kelen ta minɛ munna b'a dɔn ŋaniya dɔ donna ka nanfila seli a ka nanfila seli kun ye mɔgɔw k'a ye nanfila seli la k'a fana ye batokɛla ye jɛ ale ka laɲini ye a k'a ye bato in kɔnɔ o ŋaniya kama ala ma minɛ a ye dɔ nana ale fana donna ka seli a ŋaniya ye n bɛ nin kɛ bato de ye ka n yɛrɛ surunya ala la maa y'a dɔn ye o maa ma dɔn ye o a yɛrɛ ma kɛ maa ka dɔn o tigila maa ŋaniya kama ala b'a ka nanfila minɛ a ye dɔ yɛrɛ bɛ don yan sisan a bɛ nanfila seli nanfila in i bɛ taa sɔrɔ a ŋaniya bɛ ka nanfilaw qualitéw différence ka bɔ ɲɔgɔn na misaliya bolo ma maa dɔ donna sisan fajiri waati a donna a ye nanfila seli nanfila kelen dɔ wɛrɛ fana donna o ye nanfila seli fajiri waati nin ka nanfila i bɛ taa sɔrɔ ale ka nanfila ye misiri foli nanfila ye dɔ in ka nanfila ye fajiri rakate ni nanfila ye nka n'a ma f'i ye i t'a fila différence dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na n bɛ ka min fɔ aw bɛ ka faamu wa kuma in laɲini ye ŋaniyaw de bɛ batow différence ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ laadaw différence ka bɔ ɲɔgɔn na a y'aw ŋaniya kɔlɔsi ɲɛnɛmaya in kuntagala ka surun ni bɛ diɲɛ natigɛ fɛn o fɛn mun kɛ bato ŋaniya kɔnɔ yanni k'a kɛ wallahi hali ni bɛ sunɔgɔ kana taa da ko sunɔgɔ ko ja de b'a la kɛla taa da ala n sɛgɛnna bi n ka tile baara la n bɛna n da n farisogo ka lafiya walasa n ka wuli ka ala bato o ŋaniya kama sunɔgɔ in bɛ k'i bolo bato ye ani maa min nana da dɔrɔn ko sunɔgɔ ka di ngɔrɔ a y'o daminɛ a taara a ye sunɔgɔ ja sɔrɔ nka sunɔgɔ in ma k'a bolo bato ye dɛ n'a bɛ baara o baara kɛ a ye bato ŋaniya kɔnɔ wallahi kira da taara se hakɛtɔ bɛ kuma la hali furula bato kira ko baraji de don sababu kawakoyara u ko kira ma baraji don cogo di ayati ahaduna shahwata kan dɔ la kelen bɛ na nege de labɔli ma a ka dan yɛrɛ de kira ko alayhi salatu wassalam i bɛ ka taa nege in bila yɔrɔ min na ni tun taara bila kɛnɛ ma yala i bɛ juru min sɔrɔ kɛnɛma ta in na wa walima i tɛ juru min sɔrɔ a la sababu ko i bɛ juru min sɔrɔ a la kira ko cogo in na n'i y'a kɛ i ni furumuso ni ɲɔgɔn cɛ k'i bɛ baraji de sɔrɔ a la i bɛ baraji de sɔrɔ a la an kana to ɲɛnɛmaya kuntagala ka surun si ninnu kuntagala ka surun an ka ŋaniyaw kɛ ka baraji caman ta k'an ka ɲɛnɛmaya kɛ bato ye